Malidenw foli ni tanu bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka dɔnniya k'a fɔ ko bi u tɛ kalo tile 22 san 2026 ka bɛn ni sibiri ye weekend a daminɛna ka ɲɛ hɛrɛ la cogo min na an b'a deli Ala fɛ Ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la soyez prudents Nusadiya o b'an kan nin waati in na ka d'a kan a ka ca maa 200 ye alhamdulilayi Ala barika la armée ye sebaya sɔrɔ maa minnu kan Dandugu Yoro Mopti Kayi an tɛ se ka hakɛ yɛrɛ fɔ armée ye wulikajɔ min sabati bon ka d'a kan an ye neutraliser kɛ de ka neutraliser kɛ ka neutraliser k'u neutraliser Nusadiya yɛrɛ bonyana kojugu quoi bilahi maliyɛnw Nusadiya bonyana kojugu Nusadiya a bonyana quoi a ka bon kojugu an b'a fɔ dante foli min na a ka tile kunnafonidi sɛnsurunw ni y'o waatiw selen ye ka ladɔnniya an ka kɛlɛtigi n'o ye Golomasiri talaw ka ɲɛmaa ye kɛlɛkuntigi a ye laseli kɛ a ko a bɛ faso dama ni ladɔnniya ka d'a kan an n'an dɛmɛbaga jɛkulu sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw ni duguma kɛlɛkɛdencɛw an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan k'an fanga kɛ kelen ye o hukumu kɔnɔ opération min bɛ yen n'an b'a fɔ ko dugukolo ko olu ye wulikajɔba sabati o wulikajɔ kɔnɔ alamisa i ka dɔn k'a fɔ u ye kunnafoniw sɔrɔ kunnafoniw kɔfɛ u ye sɛgɛsɛgɛli basigi sen kan ka taa u yɛrɛ sɔrɔ Mopti mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma Yoro u selen Yoro sa i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen nɔ Ala y'a nɔgɔya an ye sebaya sɔrɔ ka se ka min kɔni neutraliser avec succès o hukumu kelen kɔnɔ an kɛlen ka u ka maa caman neutraliser Yoro marabolo kɔnɔ fo ka taa se u ka ko yɛrɛ tigibatigi an ye sebaya sɔrɔ o caman de kan an bɛ waati min na fɔ bi Yoro marabolo kɔnɔ o hukumu kɔnɔ an bɔra yen tuguni k'an kunda marabolo jumɛn kan o de ye Dandugu ye Dandugu n'ale bɛ Joyila fɛ an selen Joyila sa i ka dɔn k'a fɔ a ka ca maa 200 ye je dis bi a ka ca maa 200 ye armée ye sebaya sɔrɔ ka se ka minnu neutraliser jatigɛwale tigilamɔgɔw la o hukumu kɔnɔ u ka ɲɛmaa caman fana bɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ Dandugukaw fɛ yen nɔ minnu tun bɛ kɛ u kɔkɔrɔma don u ka kɛlɛkuntigi caman fana bɛ yen nɔ sebaya sɔrɔla min kan u ka minɛn caman o minɛna u la ka taa se u sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana o détruire la u ka kɛlɛkɛminɛn kuruba caman bɛ u bolo la ka taa se i ka dɔn k'a fɔ u ka matériel logistique i ka dɔn k'a fɔ an ye sebaya sɔrɔ finitigilakaw ye o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'o récupérer o hukumu kelen kɔnɔ u tora wulikajɔ la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka tila ka frappe wɛrɛ sigi sen kan frappe min kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ maa 200 in kɔfɛ maa minnu fana bɛ dugu ma i ka dɔn k'a fɔ ni olu fana sen yera a la i ka dɔn k'a fɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka olu bɛɛ lajɛlen détruire cogo min na ka fara u ka logiciel caman b'u bolo logistique base minnu b'u bolo ni o ye jabala ye ka se ka o bɛɛ lajɛlen neutraliser o hukumu kelen kɔnɔ an ka sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw o tora lakɔlɔsili la tuguni k'a yira k'a fɔ u tɛna ko in bila ten bawo ka d'a kan nin wulikajɔ in kɛkun tɛ foyi ye fɛn b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na o hukumu kɔnɔ kɛlɛkuntigi ɲɛmaa a ko a bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ armée nin wulikajɔ min sabati a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye fɛn b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ an y'an to o marabolo la ka na an yɛrɛ sɔrɔ Sankaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnma dugu min bɛ san ani san cɛ ye kilomɛtiri 35 bɔɲɔngo jatigɛwale tigilamɔgɔw fana nana ka na yen nɔ araba fana u yelen kɔ yen sa i ka dɔn k'a fɔ gosili fana taara ka ɲɛsin olu fana ma k'olu fana neutraliser kosɛbɛ avec succès an ye maa hakɛ min kɔni sɔrɔ yen nɔ da ma se ka don o la fɔlɔ bawo ka d'a kan o sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka d'a kan maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu ye jatigɛwale tigilamɔgɔ ye ni sebaya kɔni sɔrɔla o kan o hukumu kelen kɔnɔ an nana an yɛrɛ sɔrɔ Mopti mara kɔnɔ tuguni kɛrɛnkɛrɛnma Bajangarakaw fɛ yen nɔ an nana se Bajangara i ka dɔn k'a fɔ maa minnu fana bɛ yen nɔ k'u sen b'a la Bajangarakaw fɛ jatigɛwale tigilamɔgɔ minnu fana nana ka n'u kun bɔ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ Kilimpo o marabolo kɔnɔ n'o ye Dɔgɔnɔdugu ye i ka dɔn k'a fɔ ani Bajangara cɛ ye kilomɛtiri 35 bɔɲɔngo ye ɲɔgɔn na i ka dɔn k'a fɔ an nana ka na sebaya sɔrɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw fana ka yen nɔ wa o kɔfɛ sa i ka dɔn an ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka situation bɛɛ lajɛlen ɲini ka régulariser o situation kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ jatigɛwale maa 20 kɔ bɔɲɔngo o fana ne nana ka na neutraliser an bɛ waati min na fɔ bi ale bɛ ka wulikajɔ kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔ k'u ka minɛn caman fana ka o minɛw la fo ka taa se u ka moto caman fana bɛ yen nɔ an ye min fana détruire o marabolo kɔnɔna na ka tila ka opération fana wuli sanfɛ an bɛ waati min na fɔ bi kana bunteliwale caman sabati ka ɲɛsin u ma bawo ka d'a kan a kun tɛ foyi ye fɛn b'a to lakana ani basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na o baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan armée bolo o wulikajɔ kelen kɔnɔ an nana ka na an yɛrɛ sɔrɔ Kaye marabolo kɔnɔ an nana se Kaye sa dugu min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko Jɔngaga marabolo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ n'a ni yɛlɛmani cɛ ye kilomɛtiri 30 bɔɲɔngo ye armée kɔni y'a yira k'a fɔ u ye wulikajɔ sabati kɛrɛnkɛrɛnma an ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen nɔ n'o o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ lieutenant colonel Samba Gassan comment on appelle là Samba Gassama ale ye wulikajɔ sabati a n'a ka cɛdenw jɛkulu kura min bɛ yen nɔ n'a sigira sen kan n'o ye groupement tic tac intervention n'o ye ZETI
olu wuli ka jɔ sabati i ka dɔn k'a fɔ ka taa sɔrɔ jatigɛ wale tigilamɔgɔ kɛlen ka bagan dɔ fara ɲɔgɔn kan u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ ka se ka olu fana neutraliser avec succès bagan minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ k'a minɛlen b'u bolo ka se ka bagan bɛɛ lajɛlen kɔni k'a minɛ u la o hukumu kelen kɔni u ka moto caman fana bɛ an y'o fara ɲɔgɔn kan ka taa se i ka dɔn k'a fɔ ka bolimafɛn wɛrɛw ma ani fana minɛn jugu minnu b'u bolo ka se k'a ɲini k'a fɔ k'u bingani wale ta ka ɲɛsin Mali finitigibalakaw ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni neutraliser yɛlɛmani marabolo kɔnɔ minnu fana kan ka se ka sɔrɔ cogo min na ka na n'a ye ka n'a sɔrɔ basi ma olu sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna ka na i ka dɔn k'a fɔ an ye dɔw gɛn sentigɛ la de ka u siri k'u da k'u ta k'u bila mobili kɔnɔ ka na ni o ye o la an b'a fɔ armée ma ko bravo armée bravo ni ne ye tile kunnafoni sensurunin an min sɔrɔ ka di aw ma ladira kɔnɔ ni ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kɛnɛ tago wɛrɛ la ni kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɔra min bɛ tali kɛ Mali kɛlɛkuntigi ale ka laseli kɔnɔna na n'o o bɛ tali kɛ an ka chef d'état-major de l'armée ale ni wulikajɔ sabati ka ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ni kunnafoni ta ka di an ma an b'a fɔ a ye ko ani ce a ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛ kunnafoni kɛnɛ tago wɛrɛ la sukuran